sɛbɛnnikɛla ko a ko bi an k'an kɔfilɛ dɛ jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko M5 RP yalima a bi cogo di bi Bɔkatiri i k'a dɔn san 2020 garaba nin jɛrɛjɛkulu in nana sigi sen kan foyi den kelen kun tɛ an k'an gwada Ibrahim Boubacar Keita la sabula an zɔmina k'a fɔ fanga yuguyɔgɔlen don la ko tɛ ten an n'a bɔs'a la an dɔnna kɛ minisiri ye dɔnna kɛ président ye dɔ yɛrɛ na kɛ ɲɛmaa dɔ ye a na kɔni kɛ fɛn ye fɛn min n'a fusaya ma parti politique caman de b'a la minnu yɛrɛ Ibrahim Boubacar Keita a ye hɛrɛ kɛ minnu ye ɲɛmaa minnu b'a la n'a y'u wele k'u kɛ minisiri ye Boubacar minnu b'a la n'a ye bonyaba da caman kan nin damanda olu de taara fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi u ko min ma M5 RP Boubacar hi an k'o kɛ fanga kan Mali Hawa Kebe ko Boubacar k'a dɔn su man di tile man di u nana ko in gɛlɛya k'a wuli ka jɔ bolo da Boubacar taama tɛ taama ye kuma tɛ kuma ye Boubacar k'a dɔn suɲɛni kumaw ni nkalon kuma caman de ni nkalon da Ibrahim Boubacar Keita la ka fanga in yɛrɛ nege bɔ k'a kogoya bɛɛ ye Boubacar sɛbɛnnikɛla ko nin ŋana ninnu Boubacar i k'a dɔn a dɔnnama don kelen ŋana don Boubacar don kelen ŋana Boubacar k'a dɔn a taara laban mun na panbaranba Boubacar i k'a dɔn a ko gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula n'i ye M5 RP kɔta k'a lajɛ i bɛ ka salen bi a dalen a dingɛ kɔnɔ Boubacar i k'a dɔn a bɛ sɔn ka yɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko ka sababu kɛ mun ye Boubacar jɛkulu yɛrɛ min n'o ye fanga bɔsi n'o ye girinkajɔ kɛ n'i ye jɛkulu in yɛrɛ ta k'a lajɛ bi a laban kɛra cogo di a cira po a kɛra dakolo ye sabula min ye ayiwa ɲɛmaa faganda damanda de b'a la minnu ni minnu ko ne de ye ayiwa M5 RP hali ni a ɲɛmaa dira e ma Boubacar jɔyɔrɔ t'aw la sɛbɛnnikɛla ko u b'o ɲɔgɔn sama min na u b'o ta ka segin min na fɛn min yɛrɛ ni t'a la Boubacar a ko i k'a dɔn ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten hadamaden n'a fɔra i ka sabali ne dun ye nin fɔ e y'a donnama in kama dɛ wallahi ne nin fɔ yan wa n ye min fana fɔ jɔnjan tɛmɛlenw na n bɛna segin a kan a fɔ n ye maa o maa bɛ yen ko e de farala jɛkulu kan ka taa IBK ka fanga ka sama ka bɔ a bolo n'a jigilatigɛ IBK yɛrɛ tɔ fa o bɛɛ b'a y'u ɲɛna kelen kelen m'a f'i ye yan ni min n'o ma don kaso la o kɔni o bɛ jamana bila Boubacar maanifin de tɛ waaju n'o tɛ ala b'an waajulu fɛn jira an na don o don min ye Amadu Tumani Ture ATT u ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ ka fanga bɔsi o la ko Ibrahim Boubacar Keita o kelen de nana sɛbɛnnikɛla ko Boubacar k'a dɔn M5 RP ne ko kamamafɛn ni awasi naani mafɛn olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen cogo di bada imagine-toi, j'ai un très grand respect pour Madame Sow. Madame Sika Toussou. Un très grand respect pour Bougnafo Mère. E bɛ se k'i miiri cogo di o ni Kawujimu bɛ se ka jɛ maître Mundaka Tall ni Kawujimu bɛ se ka jɛ cogo di k'u bɛ politique kɛ. Intérêt kama kɛ. C'est impossible. Les alliances de circonstance. Non, o tɛ se ka kɛ o. kabini ye i b'a dɔn k'a fɔ il y a quelque chose qui ne va pas Boubacar sɛbɛnnikɛla ko nin ko damanda de nana kɛ sababu ye min kɔni ye M5 RP a sara Sako Cɛjugu Ibrahim Boubacar Keita min ni fanga minɛna na Boubacar n'u y'a lamaloya n'u y'a lagosi Boubacar k'a dɔn a bilama dalen don a dingɛ kɔnɔ ani hɔrɔnya don ka sababu kɛ mun ye maa tɛ ninnu na a ma deli ka fɛn di min ma walima a ma deli ka fanga di min ma Boubacar nin damanda ka se ka fara ɲɔgɔn kan a ko M5 RP Boubacar k'a dɔn i y'a mɛn ɲɔgɔn na ŋana tɛ n bɛ se kuma na n bɛ se politique la Boubacar o k'a sɔrɔ i da musonin don